Dunia kelenya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min bɛ Mali kɔnɔ MINUSMA bɛɛ ka a sen bɔ a ka wulikajɔw la tuma min na Kidali marabolo ani ka fara Tesalite mara kan bɛɛ ka laminɛ Mali jamana finitigiw fɛ walasa u ka se k'u ka lakana boli jamana fan bɛɛ kan. An ka kɔnva bɔra Sibiridon tilegan fɛ an ka dagayɔrɔ la Tesalite. Nin kɛra MINUSMA jalatigi ɲɛmɔgɔ dɔ ka laseliw ye AFP ka kunnafoni di so kan. A ka ni kunnafoni a bɛɛ lajɛlen sɛbɛntiyara Tchad jamana finitigiw fɛ minnu tun bɛ u ka kulu kɔnɔ. An ka finitigiw ka kulu bɔra Sibiridon tilegan fɛ o fana ye min fara a ka laseliw kan. Dunia kelenya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo Mali kɔnɔ MINUSMA ka dagayɔrɔ min tun bɛ Tesalite mara la ni a laminɛlen tun don Tchad jamana finitigiw fɛ minnu bɛ MINUSMA kɔnɔ u ka dagayɔrɔ la yɔrɔ min ka surun Tesalite o pankulu jigiyɔrɔ la. MINUSMA tun kelen don ka Mali jamana finitigiw ka dagayɔrɔ n'an ko a ma nanzarakan na ko kan 4 ɲɔgɔn de labila kabiri utukalo waati. A tɔ ye Kidali mara ye yɔrɔ min ni a lakodɔnnenba don ko jɛkulu maramafɛntigiw dili donnen do ye. Ka kɔn Mali jamana finitigiw tun ye laseli kɛ ka jagoya kabiri juin kalo waati k'a fɔ ko MINUSMA ka kɛlɛbolo kan ka minɛnw dalajɛ ka Mali jamana bila minnu nana jamana kɔnɔna la kabiri san 2013 waati. A kɛlɛbolo kɔnɔ sɔrdasi 11,600 ɲɔgɔn ani ka fara finitigi polisi mɔgɔ 1,500 kan minnu bɛɛ lajɛlen bɔra jamana 12 ɲɔgɔn kɔnɔna la ka na Mali jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka yan k'u ka minɛnw cɛ ka Mali jamana bila ka kɔn décembre kalo tile 31 ɲɛ. A koɲɛ ɲɔgɔn sama n'a fadenya kɔni bonyana jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ. O y'a to jɛkulu maramafɛntigiw ka se ka wulikajɔ dɔw sabati ka ɲɛsin jamana ma. O jɛkulu dɔ ye Islam et aux musulmans GESIM n'olu ni Al-Qaïda jihadi jɛkulumaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka dɔ fara u ka wulikajɔ dangariliw kan ka ɲɛsin Mali jamana finitigiw ma.